Foli ni waleɲuman dɔn bɔ ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye araba ye mais kalo tile 20 san 2026 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu sɔgɔlen don an na ni wagati in na ni an ka bi kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. An ka finitigilakaw ye dankarikɛ maa marifatigikulu caman olu ka ɲɛnamaya la ani u bolofɛn minɛ caman. État major général des armées an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa ye kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ ko kunu tarata mais kalo tile 19 san 2026 an ka finitigilakaw ka sanfɛ pankuru ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ni ka taa bɔ jatigɛ wale tigilamakulu caman kɔni ka mobili pick-up 5 o de kɔnɔna na Tombouctou secteur lamini kɔnɔna na min sen fɛ u ye dankarikɛ ni maa kofɔlen ninnu ka ɲɛnamaya la. Sɛgɛsɛgɛliw olu y'a jira k'a fɔ ko an ka lakana finitigilakaw ka wulikajɔ baaraw kɛra sababu ye ni ka ci naani o de kɛ nin yɔrɔ kofɔlen kɔni kɔnɔna na min sen fɛ u ye dankarikɛ mobili 2 o la ni ka a jeni k'a si latunu. O de hokumu kɔnɔna na u ye dankarikɛ ni maa maramafɛntigikulu caman olu fɛnɛ ka ɲɛnamaya la ni mobili kofɔlen ninnu kɔni kɔnɔna na. État major général des armées an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa b'a laɲini jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ k'u hakili sigi ko fɛn kɔni an ka lakana finitigilakaw ye ko u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakana ale bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na min sen fɛ a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin an ka finitigilakaw ma. An ka wolomasiri tabɔ ni Afrika Corps mɔgɔw ka wulikajɔ baaraw kɛra sababu ye ni ka taa bɔ maa marifatigikulu caman voyagetɔ ka moto dɔw olu kɔnɔna na Samale Segu marabolo kɔnɔna na. Sɛgɛsɛgɛliw olu y'a jira k'a fɔ ko ni maa marifatigi ninnu kɔni tun b'a la ka laɲini ni ka boli de o de hokumu kɔnɔna na an ka finitigilaka ninnu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka dankarikɛ u ka ɲɛnamaya la min sen fɛ u ye marifakisɛ fo ka taa se arajo ma ni ka dankarikɛ olu fɛnɛ na ni maa kofɔlen ninnu bolo. Yaasa ka samiya sanji kasaraw kunbɛn an ka jamana kɔnɔna na an ka jamana gouvernement ɲɛmaa ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale ye ɲɔgɔn ye baara dɔw kɛ kunu tarata mais kalo tile 19 san 2026 ni o ye réunion du comité interministériel et de gestion des crises et catastrophes ye min sen fɛ u y'a jira k'a fɔ ko baara caman olu kɔni mina boloda yaasa fɛn min kɔni ye fossé dingɛw ye fo ka taa se kɔ dingɛw ma olu nɔgɔw bɛ se ka bɔ cogo min na yaasa samiya sanji ale kasara kana se ka bonya an ka jamana kɔnɔna na. O de hokumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko ni baara ninnu bɛna waleya ka bɛn juin kalo tile fɔlɔ ma san 2026 fo ka taa se novembre kalo tile 30 ma san 2026 min sen fɛ an ka jamana gouvernement ɲɛmaa ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni k'a ɲɛsin comité membre bɛɛ lajɛlen ma yaasa u bɛ se ka dɔ fara u ka cɛsiri kan cogo min na ka ni baara ninnu waleya yaasa samiya sanji ale kasara kana bonya an ka jamana kɔnɔna na. Kumudu Bankas commune na maa maramafɛntigi bugunatigɛbali dɔw kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ kelen bɔnɛ a nin na tɛnɛdon su ka dugu jɛ tarata la mais kalo tile 19 san 2026 sɛgɛsɛgɛliw olu y'a jira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni ye bingani wale de kɔni ta k'a ɲɛsin Kumudu dugu ma Bankas commune kɔnɔna na min sen fɛ u ye mɔgɔ kelen kɔni bɔnɛ a nin na ni ka taa ni bagan caman olu kɔni ye an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoniya jɔnjɔn ale kɔni ma sɔrɔ a ko kan. Mohamed Haidara ni ale kɛra sababu ye ka a furumuso Kapural Aiche Bari faga kabini san 2023 wagatiw la ale ka kiritigɛ baaraw kɛra kunu tarata mais kalo tile 19 san 2026 kiri tigɛlamaw fɛ min sen fɛ u ye a ɲangi ni a si bɛɛ lajɛlen kaso ye o de hokumu kɔnɔna na fɛn min kɔni ye Mohamed de ale ye jɛɲɔgɔnkɛ Bakari B Sangare ni o kɔni tun ye a terikɛ ye ni a jirala k'a fɔ ko ale de kɔni ye Mohamed Haidara dɛmɛ a ka nin walejugu ninnu kɔni kɔnɔna na ale ɲangira ni san 7 kaso ye kiri tigɛlamaw fɛ. An
bɛ taa joyila bɔtarakɛ funakɛ dɔ su kan joyila ale ni domi dugu cɛ kunun sɔgɔma mɛn kalo tile 19 san 2026 ni a jirala ka fɔ ko nin kamalen kɔni tun b'a la ka bɔ koroko ni o ye a ka dugu de kɔni ye min senfɛ bɔtarakɛ a su kɔni kan joyila ale ni domi dugu cɛla la a jirala ka fɔ ko fɛn kɔni ye nin kamalen kofɔlen ye ko ale tun b'a la ka taa a somɔgɔ dɔ de nɔfɛ suturalikɛ yɔrɔ dɔ o kɔni na min senfɛ bɔtarakɛ ale kɔni su dalen ka joyila ale ni domi dugu cɛla la sɛgɛsɛgɛliw olu y'a jira ka fɔ ko fɛn kɔni ye a ka bolimafɛn moto ye fo ka taa se a ka telefɔni ma ko o kɔni ma ye nin funakɛ kofɔlen kɔni o de hukumu kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira ka fɔ ko fɛn kɔni ye Alasani Mariko ye ni bɔtarakɛ ale su dalen kan joyila ale ni domi dugu cɛla la a jirala ka fɔ ko ale si tun bɛ san 25 o de la ni den kelen kɔni tun bɛ a bolo fo ka taa se a furulen kɔni tun don an bɛ wagati min na i ko sisan polisiw kɔni ye u senfa ka se nin yɔrɔ kofɔlen na fo ka taa se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma min senfɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw olu kɔni bɛ sen na yaasa ka Alasani Mariko ale sacogo dɔn. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ wagati na i ko sisan fɛn kɔni ye tasuma kasara ye ale de kɔni cayalen don diɲɛ fan 14 bɛɛ la jiralen na o de hukumu kɔnɔna na Californie Los Angeles kɛrɛfɛ a jirala k'a fɔ ko tasuma kasara kɛra sababu ye ni ka mɔgɔw bolofɛn minɛ caman olu kɔni jeni min senfɛ mɔgɔ 29 olu de kɔni ye u ka so bila ni ka i kunda yɔrɔ wɛrɛ kan yaasa u ka lakanako olu bɛ se ka sabati cogo min na. États-Unis jamana kɔnɔna na San Diego mɔgɔ 3 bɔnɛna a ni na bingani wale dɔ senfɛ ni k'a ɲɛsin misiri dɔ kɔni ma San Diego dugu kɔnɔna na ni o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 3 o de kɔni bɔnɛ o ni na a jirala k'a fɔ ko ni bingani walekɛla ninnu kɔni tun ye denmisɛn 2 ale ni mɔgɔkɔrɔba 1 de ye min senfɛ u ye dankarikɛ u yɛrɛ kɔni ka ɲɛnamaya la ɲani États-Unis finitigilakaw kɔni ka se u ma. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu kun sɔgɔlen don an na ni wagati na ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilaw olu la aw kan bɛn kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi ale ni lakanako sabati an ka jamana kɔnɔna na.